إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فالقرآن حبل الله المتين ونوره المبين، من تمسك به عرفه الله، ومن ابتغى الهدى من خيره أضله الله، ومن تركه من جبار قسمه الله. وصفه الله بأنه ذكر للعالمين ورحمة للمؤمنين وهدى للمتقين وبشرى للمحسنين. وقال: فمن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أن القرآن يأتي شافيا لأهله يوم القيامة. أمبي على التنو، أمبي يفضلي، أمبي دميني على في، أمبي أنيني على في أكان كشي كربو أنيرو كنتورما أنانك بارجو ñalay joom min kanda mogote soro min be fili, ñalay joom min fana fili mogote soro min bo kanda. ambe sereya bato fen site min ka bato ciñay ni ala kelempewte yo ñogonte ala la. ambe sereya muhammadu ala ka jondo ala ka cirendo kisin nema baka ana ka dunkew ana ka sebaw ala ku kisi min kaca kosobe. no tamina ka boy ala ka jow kurana de ala ka juruye jurumi na ka giri. kurana ye ala ka noro de noro mi na bangalendo. ni mogo min ye kurana ta iya mina ka barake naye ala bi korota. ni mogo min ye kanda ñini kurana tana kono ala bi fili. ni kanna gele ni yere sago kelami ni ye kurana toye ite kiri tige naye ala bi ko kari. kurana ala ya mankutu ko hakili jigide do danfe munye. ala ko kurana ye nema ye muminu ye. ala ko kurana ye kanda ye ala nya sere bagaw ye. ala ko kurana ni sonja de mogo ñumaw ye. ala ko kurana kono suratu taha kono: faman tabi'a hudaya fala yadillu wala yashqa. akoni mogo min ni tugura ale ala ka kanda sira ko ite filijiya ite kunnango ya lagara. mogo mogo ye nin kurana kala ka do ka faamu iya mina ka barake naye ite filijiya kono ite kunnangoya lagara. ومن أراد عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. ما أكون مؤمن بنا قرآن ما نية قرآن توي إما كلا كافامو كيري تتجناي إما باركناي ko ale ala bi ka ñanamaya geleya i bolo de. i ka ñanamaya be koro ila, jiya ka ñanamaya be koro ila, kaburu ka ñanamaya be koro ila. tawsirikelawu ko mayisata ndanka abe nin fula beta. jiya ñanamaya be koro ila de
kaburu fana ɲanamaya bɛ kɔrɔyila wa nahsuruhu yawmal qiyamati ama yawmal qiyama dɔw fana ne ala bi i kunu qiyama kɛnɛ kan i fiɲɛtalama komi diɲɛ kɔnɔ e y'i ɲɛw fiɲɛ ka bɔ kuranna ma cogo min n'i ma mina ka baara kɛ n'a ye qiyama ni ala fana b'i nati qiyama kɛnɛ kan i fiɲɛtalama de bɛ na balima kuranna koyi ciden a nana ka bɔ ciden bolo a ko kuranna bɛna yawmal qiyama dɔw a bɛ surunyali dɔn kɛ a dunkɛw ye minnu n'u y'a kala ka mina u ye baara kɛ n'a ye balima nin kuranna min filɛ nin cogo la ciden ka sunna fana de nana ka kuranna bangan ye ka faranfasa ye finkɔrɔbalilen minnu b'a kɔnɔ k'u jɛya ye hadisaw de y'o kɛ wa qala ta'ala wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun ala ko ciden ma a ko ni ala ye kuranna ɲa jigi kan pour i ka bangeli kɛ mɔgɔw ye ne ye min jigi mɔgɔw ye u ka banguw ye a dɔ la una miiri una taasi kuranna fara min y'a faranfansan ye ka tawsira ye ka banga ye ko gɔrɔbalilen minnu b'a kɔnɔ k'u fɛsɛfɛsɛ k'u perepere latigɛ o ye ciden karisa sahalenw de olu de ye kuranna bange mɔgɔ tɛ se ka baara kɛ ni kuranna fana ye n'i ma ciden karisa sahalenw n'i ma sɔn olu de ma ka baara kɛ n'olu de ye olu de bɛ kuranna jɛya ye ka bange ye ka faranfanse ye mɔgɔ bɛɛ k'o faamu n'o bɔra yen balimaw fa aslama an-nas min al-fitan wal bala man tamassaka bil kitabi wa sunna balma hadamadenw na hadamaden min kisilen do ka bɔ diɲɛ ka fitinaw ma ani diɲɛ ka balaw mɔgɔ min ni ye nin kuranna mina ka baara kɛ n'a ye ani ciden ka sunna mɔgɔ minnu ye ciden ala ka kuranna mina ani ciden ka sunna olu de ye mɔgɔw ye minnu bɛ kisi diɲɛ ka fitinaw ma ani diɲɛ ka balaw mɔgɔ mɔgɔ n'i b'a fɛ ka kisi diɲɛ ka fitinaw na ka balaw ma kuranna ni sunna de mina ayiwa ciden tugubagaw olu yɛrɛ de ala ka walijuw ye haqiqa la minnu bɛ tugu kuranna kɔ ka tugu ciden ka sunna kɔ ulu de ala ka walijuw ye haqiqa la et puis ala ya an yamariya an ka ciden de ladege qala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatu hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera ala ko ciden kera awma ladege ko nyumaye mogo ni limanani alay laqad kana lakum fi rasulillahi uswatu hasana liman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa zakara Allah kaseera mogo limanani alay ani dollaba ani ala kosuma kosobe cide wasarima ladege ko nyumay ika ciden de ladege aka fotala aka ketala ayemi sabati alay ciden ye iranna ni mogo min tugura ciden ko kala dege ede ala ka walijuye haqiqa la ala ya nyamarani ode awa balmu ciden kanu fana ate do ni ciden ka batute ciden ka kanu ewa atamanse jumay ko karasa be ciden fe abe ciden kanu atamanse jumay ibe tugu ciden de ko qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim ala ko cide ma fuye ni mogomi ni ebe ala fe ebe ciden fe tugu ciden ko qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni afuye nabe ala de fe ni mogo min ko be ciden de fe ku ka tugu e ciden ko doro ni mogo min tugura e ciden ko e kan ne ala kanu wotede ne ala debe e kanu sisa nube ala fe ka tugu e ciden ko ne ala bu kanu bu ka junubu yafa wuye ala de junubu yafa masay ala de ne malikelay ghafurur rahim wala mbalimaw ciden kanu bidiya kelite de
ciden kanu koni yede atamanse munye kayiran na karasa be ciden fe min be tugu ciden ko de ciden ye min fo cogomi nebo o fo o cogo de la ciden ye min ke cogomi nebe o koyinke o cogo de la ciden ma min ke nta ke ciden ma nyamarne min ye ne ta ke ciden ma min sabati batola nta ke ninde be ciden kanu tamanse be tugu ciden ko wa qala ta'ala قل أطيعوا الله ورسوله فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين ala ko ciden ma a fuye aye tugu ala ko aye ala bato aka tugu ciden ko ni mogo min yi kodi ala bato lima ki kodi ka boka tugu ciden ko ni kodi ciden tugu nyogonya ni kodi oma awa o tigila mogo ye kafire ni te kafiri fe balma nunu ayaw ya yiranna ko alaka hadama den kanu ciden kanu ye munye tugu ciden ko de ni mogo matugu ciden ko ala tife ala yo de foni aya kono balma awon balma ala yake ka falaha ni yoro soroli jiya ani lagara ala ya adilo munna ciden tugu nyogonya falladhina amanu bihi وآذروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون ألكم مغمون اللي منانا تشيدني وآذروه كسيمبنتيا ونصروه كدمه واتبعوا النور الذي أنزل معه نور من جغنا كفر تشيدن كأتغروكو فأولئك هم المفلحون nunun tigla mode ni yoro soro bagawye jiya anilla garam mbalimon falaha ika ganye kan ni yoro soro jiya anilla gara ala ya dilo munna ciden tugu nyogonya ni hada madam min ba fi ka ganye jiya kono ikan ni yoro soro jiya ikan ni yoro soro kaburu kono ikan ni yoro soro lagara tugu ciden ko ni koni matugu ciden ko ni yoro soro litiye jiya ni yoro soro litiye kaburu kono atiye lagara way katugu ciden ko sallallahu alaihi wasallam ewan balimu alaye kankari dake ka fo mogo be ciden soso alaye baga ka kankari da iye ko fitina bi soro jiyan kono anilla jaba lagara mogo be ciden soso de minni ba ka tasira soso ka sunna soso ala ku ye min foye ko fitina bi soro jiyan kono ka shiginoye la jaba bi soro lagara qala ta'ala فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم alakum mogo ku yere kolosi de mogo munun be ciden fonko nyogonya ka soso alaku yiro ku yere kolosi de fitina kanu soro de pujiya kono ani la jaba kanatu soro lagara la jaba min diminendo ciden sosoli fitina ba no fede odi ato amba fo wakati be anko fitina ni balaw ni kojugu be jiya kono abbe ciden sosoli sababu de haranka jamana nunun kono nanda fitina be jamana kono geleya banka jamana kono foite ni ciden sosolite ani alatana bato ani mogo be nyogo ngole minna kata alatana bato minna foi torate jamana kanni ote ciden sosoli fitina de banka alako mogo ku yere kolosi de munum be ciden soso uku jantu yere la uku yere kolosi fitina kanata usoro jiya kono ube la jaba kanatu usoro lagara la jaba min diminando wambalimo ciden ko man raqiba an sunnati falaysa minni akom mogo ni banna ne ciden ka sunnama ko itene doye ciden ka sunna banni ni banna fenna ciden ka sunna kono min bi kafir yara de ibari yara kabo ciden ma bari yarila min kabo o ye kafir ya bari ya de ani mu'miniya itin doye na ya soro iye ciden soso ni minye ami labo silamiya kono awa junubu hake min bi ibolo abi bari ya kabo ciden ma ni o hake man raqiba an sunnati falaysa minni ni mogo koni banna ne ciden ka sunna ma ite ne doye kaba ibi dama i yereye ni nyenyereye
ante ñogon sira layre qala sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna al jannata illa man aba qalu ya rasulallah wa man ya aba qala man atani dakhala al janna wa man asani faqad aba harisa dola ciden ko ale kammantum bebe do arjanna kono foni mo min banna ka do arjanna kono e sebo ko cide ma jom fana bi bari janna donima akoni mo min tuguranne ciden ko ebe do arjanna kono meni mo yenne sosode i banna arjanna donima ala ye ciden de cima ko ikatugo ede ko ni e ko sira wore de be jiyan kono ko ala be soronuluye arjanna be soronuluye ni ciden ka sunnate ni ciden ka tasirate ede bannari janna donima ni tara jahannaba min kono kana mo jalagi yere de jalagi cide nyore fo bebe do arjanna kono fo ni min banna uko jombe bari janna donima akoni min tuguran ne ko ibe do arjanna ni mo min yin soso ibannari janna donima walmo ni ciden ka sunna borae khalifa nani ka sunna bina ani ciden ka sebo ka sunna an ka tuguluko ciden ta kofe qala ta'ala wa man yusaqiqi ar-rasula min bari ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira ala ko ni mo ya ciden soso kanda bangalen ko fe iye ko ciden ko ni ka sunna ninde ciden ka tabulo fule ciden ka tasira fule o bangira ye o jera iye cid ala ko bangalen ko feye ni eyo bila katugu sira wore ko ni eyo soso ciden ka kanda bangalen ko feye ni yo soso itara tugu sira ko mu'minu be benna minka mu'minu be benna kam minke sirae yo bila eyire bila sira minka ne ala bi to bolo men la garam bi bila jahannaba ko wa yatabi ghayra sabilil mu'minin mu'minu ka sira jumay ala kambe jow manni mu'minu la tawsir kala sahalum be ko ala kambe jamakulu sabayinde ma ciden ka sebaw ani tabinaw ani tabinaw jamakulu sabami ni ciden nyere ko khairun nasi kharani summa alladhina yulunahum ako alekam mantum ka jama be alekam mantum be ka so hera may aleka jamainde sebaw o ko fe jama min tugulembe sebaw ko tabinaw o ko fe jama min tugulembe tabinaw ko tabi'in min jamakulu sabab nu ulu benna kam min ke sirai ko ke tasirai bisukuna sirula batowula ni eyo bila katugu o tanako ko awire ka sira modo fielun ni ayire ka sira dilelun umfa tumbe nindeka moke tumbe nindeka mogo folo tumbe nindeka ciren tate jamakulu sabay farla nyogon ka kam min ke sire ote iyo ala ko yire bila sira minambi to kono men lagarambi bila jannaba ko balmo ni ñecci den ka sebo khalifa nani ani sebo to fana ka sunna tugu ñogonyay an ka tugu uluko anana ribadi ibn shariya ka hadisa kono ako innahu man ya'isu minkum fasayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي أدوا عليه بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إرباد بن إساريا كحديثا Ciden ko seba ma koni mo minye sijan surawula ibena fonko nyonya chama nya dina kono tabolo chama ibena yo dina kono na yo ye wakati mi mbawma neka sunna minye ayode ta ayetu gode ko aninka khalifa nani ka sunna Abu Bakar Umaru Usman Ali ibn Abi Talib nunun ka tasira neka sunna ani nunun ka sunna nu ka tasira aye ode minade a wakati mbawma kokuraw dinala aya yere kolosuma kokura be bidia be fili be tasma de ko hadisa jando kono ciden ko yahudaw be farafara bi wolon fula ani kele nasaraw be farafara bi wolon fula ani fula aleka manto be na farafara jamakulu bi wolon fula ni saba abbe tasma kono fo kele uko o kele ye jumaye ako hum ala ma ana alaihi wa sahabi
ako wulu yede nenin ka sebo be minka mogo munum boka wode jama kulu tisileye sino tobe beta tasuma kono balma ibn qayyim ko al ilmu qala allah qala rasuluhu qala sahabatu hum ulu irfan ibn qayyim ko doni yede ala kote ala ka ciden kote sebo kote sebo de doni ke bawye mini hadamaden ka kuma bora nin ko sabala e yere ka siram de fielen bi bolo atilla se foy man ni jahannaba tasumate ala kan kisi kantanga barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وأن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال اتبعوا ولا تبتدئوا فقد كفيتم. عبد الله بن مسعود قال akwaye tugu ciden ko au ka ke tugu bagade aka tugu ciden ko aka na bidado dina kono faqad kufitum au wasaraka ba qur'ana ya wasa ciden karisa sahalun ya wasa sheba utabi nunun tabulo ya wasa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum ayake tugu bagawde akana ke bidiya ke bagawe dina kono aw wasaraka ba Abdullah ibn Mas'ud yanni fo wa qala ibn Umar radiyallahu anhuma kullu bid'ati dalalatun wa in raha an-nas hasana. Abdullah ibn Umar ko ako bidiya be fili hari ni mo nyana nu ko nyumande do bidiya be fili. Abdullah ibn Umar man nin tayre maw ayata ciden ka kuma de maw kullu bid'atu dalala ciden de ko bida be fili bida nyuman tala mbali maw. Abdullah ibn Umar ko ako bida be fili hari ni mo ye minye ko nyumando fili do bida be fili nyuman tala. Wa qala imam Malik rahimahullah man ahdasa fil islam bid'atan yaraha hasanatan faqad jama anna muhammadan qana risala لأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي وردت لكم الإسلام دينا فمن لم يكن يومئذ دينا فلن يكون اليوم الدين. إمامنا مالك رحمه الله أكوني مغوم غنية كوكورا دودو نندينا كونو كبيريا دو تاكادو نندينا كونو أي رسا كافو كون نيني بيدا نيوماندي أكو إكالله هلا يا يرا إكو تشيدي نجامفانتيري mogo munu nu bake ka bidaw do dina kono ukalla halaw bake ka yirade ko cide nya jamfanti de parce que nim fana ala bato de do hera de do cide kanu de do me cide nya dogo mogo la de amaso kafo awndo beno yira mogo la sisa imamu na maliki ko akoni mogo ye ko kura do nin dina kono e yere nya na kona ko ni nye ko kura minye ko ni nye bida nyuma de ako e yere ya yira e kalla hala ya yira ko cide nya jamfanti de ako pasigala ko qur'ana kono ciden ka hijul ba arafa ako bi nyaka dina nya timawye nyaka dina timme awye ka dafawye nyinnin kan nema timauka njena na ya ka silama dina ke dinai imamuna malik ko ni aya jigido fengo fentunte dina kono wote seka do dina kono ni aya jigido fengo fentunte dina kono te seka do dina kono awon balmu bidiya abe bato de la bidiya e choguya fulade bidiyatu itiqadi dusukuna shir bidiyaw ka bidiyatu li jahamiyya warafidan wal khawarij wal mu'tazila wa ghayrihim min firaq dalla bidiya chogo ya fulana ba fo dusukuna shir ka bidiyaw komi rafidaw ka bidiyaw shiya kalite munum be shaybaw nani ba fo de ma bidiyatu li itiqadi dusukuna shir bidiya komi rafidaw ka bidiya
ani jahamiyaw ka bidiya ani khawarijiw ka bidiya ani mu'tazilaw ka bidiya ani jama fililen bɛɛ olu ka bidiya u b'a fɔ ma bid'atun al-itikhadi bidiya cogo filanan al-bid'atu fil ibada bidiya min bɛ batow kɔnɔ o fana bɛ tila ka taa tila yɔrɔma fila ko dɔ bɛ min lesiri yɛrɛ bidiya tɛ diinɛ kɔnɔ fɛnw e k'a dɔn diinɛ kɔnɔ u b'a fɔ nin de ma bidiyatul asiliya ko min yɛrɛ lesiri ye bidiya lesiri yɛrɛ tun tɛ diinɛ kɔnɔ e de y'a dɔn diinɛ kɔnɔ nin ye bidiya ye al bidiyatu idafiya ko dɔ bɛ yen a lesiri bɛ diinɛ kɔnɔ dɛ ni e fana ye wa kɛ cogo de don a la dalila tɛ min na ka dɔn dɔ kɛrɛkɛrɛ a la dalila tɛ min na ko n yɛrɛ lesiri ye sunna ye dɛ mais a kɛcogo ani jate hakɛ dɔ e taara o sigi i yɛrɛ ye ko fara kan u b'a fɔ o ma bid'atul idafiya o fana bidiya ye diinɛ kɔnɔ n balima a bɛ bidiyaw lesiri la diinɛ kɔnɔ ihtifalu bɛ kɛ ɲɔgɔn dalajɛ bɛ kɛ ko a bɛ mɔgɔw waaju ale israɛl miraz ciden ka sannayɛlɛ dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ waajuli kɛ jɔn mina tan na dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a su kɛ wajuli sun ye ni mawulidi min natɔ filɛ kutubaw bɛna kɛ a kan dɔw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ka mawulidi fɛtɛ a bɛ bidiya fin kirikiri ninnu ye bidiyaw de diinɛ kɔnɔ lesiri t'o la an bɛ ala deli ala ka hakiliɲuman d'a ma ala ka silamɛw sage ka taa kuranɛ ni sunna ma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين